بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما الله سبحانه وتعالى تنو كعلفو كبركده كنما نكشني نافع أكوجا يكرك صلى الله عليه وسلم أنا كصدنكو أنا كصحابو أنا مغو تغروكو فكتا سي الكيامة جودم. أما الله سبحانه وتعالى دلي أكام بلا جلين فرا وجمع كلينكا. أما على دلي كان سرا على كويرانا كسرا تاما على كون نغياني على كان فرا كان جونكا على كان أنفلي على كان غبطو كيلوم بلا جلمنه على كان جنوبو يافا على كان منه نعا بارا كيلونيه دوني نفما على كون نغيا أم بلا جلنيه دوني مبان نفا جيكونا عن اللاهرة. وتمنى كوفي نيانغا ولاندا كene no de usulul iman fi daw'il kitabi was sunnah liman ya joseun inafo andana alqur'ana kono chogomuna ani kira ka sunna sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ambe liman ya joseun kono ode kalimaniya ni don laban kata depuis saya fo kata bla aljine doni wal majanaba doni fenwo fembo kono ikalimaniya no belajelenye wala Allah subhanahu wa ta'ala ayikali kafam belajelembe sa وجيب ولفرا على كرم صلى الله عليه وسلم إنك ميت وإنهم ميتون على كرا إبسا إبمون فنجلا كل فنبسا كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. على كون نيم بلا جلم ساينene على باوكا بارو براجد دفلن دوما الكيما جودو وبارا جوغو فنا أسرا جوغو وبديما الكيما جودو دفلي على تفهم فرا إيكا جوغو ماوكا أتفهم بو إيكا نيمو فرلا ولا هرم فلاني abena sigatala ambela jelenga nyesi meyana kana Allah subhanahu wa ta'ala ayeta masire do blah ay kira la dunya wa tamasire na sallallahu alayhi wa sallam oje wuli tamasire anko abetla kata klayoro saba aklayoro folo je wuli tamasire munu uni jiawuli wati kunta laka ja me jiawuli tamasredo adoye kira sallallahu alayhi wa sallam akachidenya adoye kira fatuliye sallallahu alayhi wa sallam adoye baitul maqdis odaileliye ka islami duguye ani anda magaramununa wala ndatemene ni ala sona ma bi walandai amena kuma
diɲɛ wuli tamasere camancɛ taw kan minnu u bɛ ka kɛ wa u bɛ ka continuer ka kɛ fana minnu daminɛna an ka nin waati in kɔnɔ mais a bɛ ka continuer ka kɛ halisa o de ka ca kosɛbɛ wallahi a dɔw bɛ yen u bɛ adamaden siran caman b'a kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔ an bɛ k'a ye mais an si t'a dɔn walima an t'a bila an kunkolo la k'a fɔ o ye diɲɛ wuli tamasere dɔ ye k'a sɔrɔ o ye diɲɛ wuli tamasere ni Ala sɔnn'a ma an y'o tila ka taa tilayɔrɔ fila a tilayɔrɔ fɔlɔ an bɛna kuma o kan bi ni Ala sɔnn'a ma tilayɔrɔ filanan ni Ala ye dɔgɔkun nata jira na an bɛ kuma o kan k'a sabu kɛ an y'a ye k'a fɔ a nafa ka bon a bɛ gafe caman de kɔnɔ mais an yɛrɛ y'u ɲini k'u fara ɲɔgɔn kan k'a sɛbɛn an tɛgɛ la ka na n'a ye an bɛ tilayɔrɔ fɔlɔ fɔ bi ni Ala sɔnn'a ma dɔgɔkun nata an bɛ tilayɔrɔ filanan fɔ k'a sabu kɛ n'i ye diɲɛ wuli tamaserew dɔn n'i y'a baara ninnu kɛtɔla ye i bɛ siran i b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ kuma sera bɛɛ lajɛlen k'i labɛn an ka labɛn dɛ wallahi Ala ka jɔn ɲumanw bɛ k'u labɛn ka alikiyama joli ɲɛsigi an bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛsigi dɛ waritigiw bɛ k'a ɲɛsigi alabatɔlaw bɛ k'a ɲɛsigi an tɔw fana bɛ ka mun de kɔnɔ a ma mɛn kosɛbɛ tɛ tɛmɛ kalo 2 kan an ka karamɔgɔ dɔ a sheikh ibn Humayd hafidhahullahu ta'ala maga haramu alimami bado ale de ka kɔrɔ ni alimami ninnu bɛɛ ye bi a ka baara ye kiiritigɛ ye sariya kɔnɔ a ka ca san 50 ye sisan walima san 60 mais a sigira k'i miiri k'a fɔ ale si bɛ san 70 ani kɔ la sisan ale ye 70 tɛmɛ a ko yala ko dɔ kuma ma se wa bibliothèque dɔ tun b'a bolo depuis k'a to kalandenya la a ye gafe minnu san fo ka taa se o dɔ in na a gafe ninnu u tɛ kun misiri in kɔnɔ a ka bibliothèque ka bon misiri kɔnɔna in ye a ye décision ta k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan carton ba caman k'a k'a kɔnɔ k'a kɛ remorque kɔnɔ ka taa bila Madina kalanyɔrɔba min bɛ Madina ko aljamiatul islamiya mun kɛra fitinɛ yelen ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma a taara di ye ko k'a kɛ waqfu ye o de ye saraka dumɛnɛ gafe ninnu sera yen k'u placer u ye kɛnɛ dɔ sigi k'a yɛrɛ wele mun de y'i bila nin na a k'ale si bɛ san 70 dɔ la bi a ko kuma dɔ fɛn dɔ kuma sera a k'ale b'a ye k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala ka ciden n'o ye saya ye a ko yɔrɔ man jan ale la tuguni wa a yɔrɔ man jan si la dɛ a ko de la ale bɛ k'i labɛn ka lahara ɲini a ko nin y'a dɔ ye baara wɛrɛ bɛ a bɛ k'o kɛ kuma in fɔlen Madina kɛra a tɛ tɛmɛ kalo 1 kan a ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kasira a ye bɛɛ lajɛlen kunu k'a yira na k'a fɔ an k'an jija an ka lahara ɲɛsigi dɛ diɲɛ sigi a tɛ laban dɛ wa ka lahara sɔrɔ a bɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan dɛ alijinɛ bɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan dɛ wa jahanaba fana bɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan dɛ i b'i jija i b'i seko damajira kɛ a ko to bɛ Ala bolo mais an ka baara ninnu tɛ se k'an don alijinɛ kɔnɔ mais baara ninnu ye sababu de ye Ala bɛ yafa ma a b'an don alijinɛ kɔnɔ Ala k'o nɔgɔya n'aw bɛɛ lajɛlen an bɛɛ lajɛlen k'an labɛn an k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ kuma sera dɛ denmisɛnniya t'a la mɔgɔkɔrɔbaya t'a la saya ye min ta don o don i t'a dɔn kira ko mɔgɔ si tɛ sa f'i ka nimisa ɲumankɛla bɛ nimisa mun de la a ma ɲuman caman kɛ jugumankɛla fana bɛ nimisa mun de la a ye juguman kɛ o la ko in ye ko dogolen y'an bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ si t'i sa don dɔn a bɛ n'i ta don o don i t'a dɔn i labɛn
ika dobla yerenye yana wati kase ambe ala deli ala kange mogoye munu labene no wati bela jele labe manogo de me ambela jele ngal labe abena sigatala jewuli tamasirew munu nama kono sisa ani nabe ga continue ka ke folo mbambulo bi ode istifadatul mal wal istighna'u 'an as-sadaqa nafolo abena chaya abe wara kosobe abe ceri fambela jelefe wa mogo bena kariya ka bo saraga minema mogo bena kariya ka bo saraga minema abe kesiga tala awati do de laga ke wa do re fana bena nafolo be chaya nafolo be bela jelembulo mogo te soro mogo mun be saraga mine mogo te soro mogo mun be saraga mine Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu an aqala kira sallallahu alayhi wa sallam la ya'tiyanna 'ala an-nasi zamanun ako wati do bena se adama duma yatufu ar-rajulu fihi bis-sadaqa min adh-dhahab ako adama dinna ka saraga asanu lama abeka yala dugu kono thumma la yajidu ahadan ya'khudhuha minhu ate mo kelen soro mo mba mine sanu de babolo de sanu ble abeka yala dugu kono kam mo nyini mo mina saraga yimine kira ko ko wati bese ko mo te soro mo mba mine ni hadisa imbe muslimu kono kira inu kuma mu fo akera wal mamake nawere ni ngara akera wal mamake si sawane nin kera wal mamake ha yala ni laga kewa ka fo saraga bora kam mo nyini mo ma soro mum ba mine ha aw chorbo durante ay rebi ay saka dofo nebna dalu nyini fede ebe ga soro de ko ni na kuma fa ko dalu me dalu nyini de parce que anta fa kuma ka bo anda kuma mu dalu tala aw kuma fu o te bo anda ni ala sonama kuma fora abena dalu do afle nyere tege dia besebe abena dalu abeta ro donendo inshallah israna munye isran gundo adela ka kewal ma delega ke adela ka kewal ma delega ke ala kira sallallahu alaihi wasallam afatulen kofe nafolo chayara kosobe sahaba ka watila ka sabe ko yoroba fla daile fursu ka yoro anu rume ka yoro we nafolo chama soro me o watila mogo masaraga bo kima mogo soro mumba mine sahaba ka wati banen ko fe Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala lika khalifa ya wati nafolo chayara kosobe ka sabu ka lekera ladiriya klena ale yere muso kunye masake denye masake ye shwani munke kan nafolo munu faranyonga aya soro nafolo keshu de ba muso boloyi ayu mine ku labo katub laslamu kan nafolo bonkono awati la nafolo cerna kosobe ko mo ko me yana ka saraka te mo soro ka dama ka sabu ga fen ko be bolo ninkera Umar ibn Abdul Aziz alayka watila tarikh tuku bafo wa kadhalika abena jien labana kira sallallahu alayhi wasallam ako hadisa do kono ko adama de minaka nafolo saraka bo hatta ya'rid ar-rajulu malahu ibna mughni bika nafolo di muma ibadi muma wa fi nyana fa yaqulu alladhi ya'riduhu alayhi la irbali bihi nema ko tisama ibna tadi muma saraka flede
jaga flere ire de menina wafo ayi ne makotina sama mu mene bolo ne yere manta do rosoro o bena ke jin labano e jin wuli tamasra do de na folo te ga chaya abe ga chaya de na folo be ga chaya de wan na folo chaya o jin wuli tamasra do ko do kuma sera de ko do kuma sera ambela jelen kan labe idan ni adama de nimme abisra nin korate kana na folo nyini de a ñini i ka miliyari sɔrɔ i ka ala ka diina dɛmɛ n'a ye i k'i yɛrɛ lafiya n'a ye mais fɛn mun ka jugu kana ɲina i yɛrɛ kɔ kana kɛ nafolo ka jɔn ye i yɛrɛ nafa n'a ye i k'i balimaw nafa i ka silamɛya nafa i ka fɛn dɔ bila i yɛrɛ ɲɛ i bɛ t'o sɔrɔ yen i bɛ taa fɛn dɔ bila i yɛrɛ ɲɛ i b'o sɔrɔ yen n'o de ye sadakatul jariya ani waqfu ka fɛn dɔ bila ala ko kama hali ni sara o fɛn bɛ continuer a baraji bɛ taa sɛbɛn ye mais n'i ye a caman sɔrɔ e ma foyi kɛ ala ye k'a bɛɛ dun diɲɛ kɔnɔ yan a mobili ɲumanw a fini ɲumanw a du ɲumanw o bɛɛ lajɛlen ka ɲi mais i ta kana da diɲɛ ma dɛ dɔ bila i yɛrɛ ɲɛ alikiyama jɔ don a k'i nafa nafolo caya o ye diɲɛ wuli tamasire dɔ ye wa an b'a kɔnɔ nafolo bɛ ka caya don o don a bɛ ka caya don o don a bɛ ka caya ala k'an ta k'ala hɛrɛ ye o kɔfɛ diɲɛ wuli tamasire dɔ ittiba'u sunanil umamil maadiya manton tɛmɛnenw olu ka laada kɔrɔw silamɛw ka tugu o kɔ ka baara kɛ n'o ye o ye jɔnni ye aliyahudu wa nasara silamɛw k'u ladege ka tugu u kɔ ka taama u taama nɔ na kana ko kuraw sindi diina kɔnɔ i n'a fɔ olu y'a kɛ cogo min na kira sallallahu alaihi wasallam a ko o ye diɲɛ wuli tamasire dɔ ye silamɛw ye kafiriw ladege surtout u kɛrɛnkɛrɛnna ni fɛn minnu ye u ka batokow la an n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ma bali an ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ o ma bali mais an k'u ladege u balila fɛn minnu ma anw silamɛw ka t'o ta bi ka baara kɛ n'o ye ka juguya ka tɛmɛ olu yɛrɛ kan o de ye kabako in ye bi anw bɛ complexe n'olu ye bi ka tɛmɛ an yɛrɛ kan u ye fɛn o fɛn kɛ an b'u ladege o la hali diina ko la bi an b'u ladege kira ko n'i t'o dɔn ko ye diɲɛ wuli tamasire dɔ ye kira sallallahu alaihi wasallam a ko لا تقوم الساعة حتى تأخذ أمتي بأخذ القرون قبلها شبرا بشبر وذراعا بذراع أكو جيت ولي فيو فالك منتون وكتغو يهوديون والنصاراوكو نيو سندا يورو أمان سندا يورو لا أمبولا دغه كيراكو هل ندونا كورون ودي كونو كامbe دون نوفه oye mubalaga koron wo abe wo mun sene ayre abe be ayre de ma foyi tega faraka mais hal nu dono kono ame do nga faruka ambula dege ibn hajar rahimahullah ta'ala ako ala kira yin kuma mun fo aka kera wa abe ka ke fana fo kata se alkiyama jodoma ka sabuga kira te kuma nin ngona wa yi mun fo fana ambela jere nyebala bi ambela jere nyebala alislamu be ka islamiyat toy katugu islamiyat jugu de ko ulu manani sharia munu ye amoye ka fo ko de sharia nyuma ye ambe je an yɛrɛ ta ko an b'o ye k'o to yen diɲɛ wuli tamasire dɛ kira y'o fɔ an ɲɛna sallallahu alayhi wa sallam diɲɛ wuli tamasire dɔ mun na bɛna jɔ a kan dɔɔni ka misaliya dɔw di o de ye zuhuru mudda'i nubuwa mɔgɔw bɛna sɔrɔ an bɛ tile mun na ani dɔ minnu tɛmɛna ani dɔ minnu mɛna minnu bɛ nabi ɲumanya wele u yɛrɛ la minnu b'a fɔ k'olu ye cidenw ye olu ye nabi ɲumanw ye o fana ye diɲɛ wuli tamasire dɔ ye kira y'o fɔ an ɲɛna sallallahu alayhi wa sallam a ko u ɲɛmɔgɔw ye mɔgɔ 30 ye minnu tɔgɔw bɛna bɔ minnu mɔgɔw
bena tuguko uka jama bena caya wa illa akaca bisabay cewbala musobala ala dungo kirama wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim ala ma ciden shici fo accemon kele mais musow sorola wa musow bena soro munum ba fa kulu ye ciden ye munum ba fa kulu ye nabi nyumay dan ni fana ye jiyan wuli tamasira doy kira sallallahu alaihi wasallam ko حديث كنا من بخاري مسلم كنا من حديث أبي هريرة رضي الله عنه لا تقوم الساعة حتى يبعث دجالون كذابون قريب من 30 كلهم يزعم أنه رسول الله أكو جيتولي فقلوا انتقلاب بلبلباب بسبح ولوبنا الصرو وبين نبي نماي ولا ويرلا كلمة كلمة أبا فوكالي نبي نماي كلمة كلمة أبا فوكالي نبي نماي ودو كيرا وهل سيسا أبقاك هل سيسا أبقاك أمو مثاليا دودي نعلى صنامة ننقفين أشراط الساعة أبقما جين ولي تمسير درون لك جين ولي تمسير درون أبقما ولي لك نبابو يمكن أكو ظهور مدعي النبوة أكو جين ولي تمسير درون كرا صلى الله عليه وسلم أكون مغدو من سرمون من نبي نواوي لأوير الله أنا حديث جامعي وكيف أكو وممن ظهر من هؤلاء 30 أكون من بنجرا نبي سبعين كنو مسيلمة الكذاب مسيلمة عليهم يقالون تقلي كرا ديا دالا كقالون تقلا بلي بلي bah كسبوك أي شيء النبي نواوي لأوير الله وكرا كما جمع كرا صلى الله عليه وسلم أكواتي لبانا كرا كواتي لبانا عليه چدنيا ولي أيرلا كرا اللتري سبك تاما كافو مسيلمة الكذاب امي قالون تقلاي أنو فمغو چايرا أكيرا فتنة با إسلامهما من الله سبحانه وتعالى أي كرا كصحابة ودمي رضي الله عنهم أبو بكر كخليفة يا واتلا ويسي سراكا كافغا أفغرا كليبولو من أودي معركة اليمامة يمامة كلي أسارود الله ما يكون دمنه دبي على كراكا واتي لبانا كرا فاتورا كاتوكا أبو بكر كواتي لا في معركة اليمامة على سيد إسلامهما ويافغا أدوم دوير فنبي من بانغرا نودي الأسود العنسي عليكم باليمن ale fana ye cidenya ni nabi ɲuman wele a yɛrɛ la sahabaw y'a faga mais ale sara ka ko alakira fatuli ɲɛ sallallahu alayhi wa sallam muso dɔ fana bangena n'o de ye sajah ale fana ko k'ale ye nabi ɲuman muso ye o y'a sɔrɔ musailamatul kadhab ale fana ko k'ale ye nabi ɲuman cɛman ye ko nabi ɲuman cɛman ko de b'a musoman furu galontigɛla fila furula ɲɔgɔn ma ale de ye nin muso in furu musailama fagalen kɔfɛ muso in a nimisara a tuubira a seginna ka na silamɛya la a ka silamɛya ɲɛna a fatura silamɛya kan adamaden ye fɛn o fɛn kɛ n'i ma fatu a kan ni nimisara ka tuubi ka taa ala ma ala b'i ka tuubo minɛ wa ni muso in tuubira a ka tuubi ɲɛna a ka silamɛya fana ɲɛna kumana mun na a furula galontigɛla mun ma n'o de ye musailamatul kadhab o fagalen kɔfɛ ale nimisara a tuubira a seginna ka taa ala ma wa an b'a jigiya k'a fɔ ala bɛ yafa ma wa kadhalika mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔla yen n'o de ye Tulayhatu bnu Khuwaylid al-Asadi
ale fana kun ye nabi ɲumanya wele a yɛrɛ la mais o kɔfɛ a nimisara sahabaw kɛlen ka kuma a fɛ a seginna a ka silamɛya ɲɛna o kɔfɛ dɔ yɛrɛ fana bangera n'o de ye al-Mukhtar ibnu abi ubayd al-Thaqafi u b'a fɔ al-Mukhtar al-Thaqafi ale fana ka fitina bonyana ka sabu kɛ ale nana ni nasira dɔ ye n'o de ye sahaba nennan nu mɛ nasira mun kan nana n'o de ye mais ko in laban na a ye nabi ɲumanya wele a yɛrɛ la ale ka ko daminɛ waati ala kira ka so dunkew ulu kanu a y'o de yira k'ale bɛ ka mɔgɔw wele ka t'o ma ko ala kira mɔdenkɛ al-Husayn ibnu Ali radiyallahu anhum ko mɔgɔ minnu ye Husayni faga fo tigilamɔgɔw ka ɲini u bɛɛ lajɛlen ka faga a ye mɔgɔw wele ka t'o ma a ye jamakuluba sɔrɔ la a nɔfɛmɔgɔw cayara f'a ye Kufa dugu minɛ dugu belebeleba dɔ bɛ Iraki jamana kan ko Kufa ale ye dugu in minɛ Abdullah ibn Zubair ale ka khalifaya waati a tɔɔrɔ la a bɛ ka jama fara ɲɔgɔn kan ko ala kira ka so dunkew kanu mɔgɔ minnu ye Husayni faga k'olu ɲini k'u faga a tɔɔrɔ la jama cayara a k'u ma k'ale yɛrɛ ye nabi ɲuman dɔ ye ko ala ye wahyu ci ale ma ko Jibrila bɛ jigin ale ka su o su o de la a ta tiɲɛna o la ale tora te fo k'a halaki ale tora te fo k'a halaki dɔ yɛrɛ fana nana n'o de ye al-Harith al-Kadhdhab Harith galontigɛla ale nana fi khilafati Abdulmalik ibn Marwan o ka waati la mais ale fagara kumana mun na a ye cidenya wele a yɛrɛ la u ma tan d'a ma u y'a kunkolo tigɛ ka bɔ a kanda la ani dɔ yɛrɛ fana bɛ yen o ka waati kuntala ma janya mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ tugu a kɔ minnu b'a ka taa sira kan hali u bɛ jamana in kɔnɔ yan n'o de ye al-Ahmadiyya u bɛ wele ko al-Qadiyaniyya olu tigilen bɛ mɔgɔ min kɔ n'o de ye Mirza Ahmad al-Qadiyani ale tun bɛ Inde jamana kan a ko ala kira tɛ ciden laban ye ala kira tɛ nabi ɲuman laban ye ko nabi ɲuman wɛrɛ bɛ yen mun tɛ ala kira ye sallallahu alaihi wasallam wa k'ale yɛrɛ ye nabi ɲuman ye a yɛrɛ ye nabi ɲuman wele a yɛrɛ la a ma d'aw ma a ko al-Masihul Muntazar a ko y'ale de ye k'ale de ye Mahdi ye wa a tilala k'a fɔ ko nabilahi Isa k'a balolen tɛ k'a sara ale de ye nin hakilina in don minnu bɛ k'a fɔ nabilahi Isa sara ni mun ye cidenya wele a yɛrɛ la ale de y'o fɔ mais ala ko k'a ma sa wa ma qataluhu u ma faga wa ma salabuhu u ma gulo walakin shubbiha bihim ala ye nabilahi Isa a y'a visage ta k'a dɔn mɔgɔ wɛrɛ la u y'o tigilamɔgɔ de faga a ko wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mawtihi wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahida kurana aya ka ca an tɛna don babu kɔnɔ mais ale de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ye nin kuma in cɛri kosɛbɛ ko nabilahi Isa alayhi salam k'a balolen tɛ k'a sara wa kadhalika a ko wahayu bɛ jigin ale kan waati bɛɛ Jibril alayhi salam a bɛna ale ma ni kiiriw ye a b'o fɔ a tugubagaw ye o ko in cɛrina kosɛbɛ mɔgɔw sɔrɔla Inde jamana kan minnu ɲɛra du k'a kan u y'a yira silamɛw la k'a fɔ nin ye kafiri ye nin tɛ silamɛ ye wa Ahmadiyya walima Qadiyaniya minnu bɛ tugu nin cɛ in kɔ taabolo minnu bɛ dugukolo sanfɛ bɛ n'u bɛ k'u yɛrɛ wele silamɛw la bɛɛ lajɛlen bɛnna taabolo mun kan k'a fɔ kafiriw dɔ silamɛ tɛ o ye Qadiyaniya ye al-Ahmadiyya ɲɔgɔn sɔsɔtɔ la hali siyaw ye Qadiyaniya kafiriya hali siyaw ye kafiriya idan ninnu ye mɔgɔw ye
munu ye cidenya wele u yɛrɛ la bakira sallallahu alaihi wasallam a y'a yira ka kumakanw kɔnɔ ko minnu bɛ sanga sɔrɔ ninnu na o ye 30 ye wa illa caman bɛ yen minnu bɛ cidenya wele u yɛrɛ la mais olu ma sanga sɔrɔ mais minnu bɛna sanga sɔrɔ o ye 30 ye cɛw b'a la musow b'a la idan an b'o waati de kɔnɔ an b'a mɛn waati bɛɛ k'a fɔ ciden dɔ bɔra yɔrɔ dɔ la nabi ɲuman dɔ bɔra yɔrɔ dɔ la anw dun b'a dɔn k'a fɔ ciden laban nabi ɲuman laban o ye Alakira sallallahu alaihi wasallam ni mɔgɔ o mɔgɔ ye cidenya wele i yɛrɛ la i kafiriyara mɔgɔ mun fana dara la k'a fɔ ciden dɔ i fana ka silamɛya tiɲɛna k'a sabu kɛ i ma da Ala la i ma da kira la sallallahu alaihi wasallam ali jamana in kɔnɔ an bɛ kuma caman mɛn Ala ka hakili ɲuman d'a ma mɔgɔ min k'ale ye ciden ye walima ale ye nabi ɲuman ye i ka boli ka bɔ tigilamɔgɔ ɲɛ i n'a fɔ n'i ye wara ye i bɛ boli ka bɔ a ɲɛ cogo min na hali n'a sɔrɔla a ma fɔ k'a fɔ ne ye ciden walima ne ye nabi ɲuman ye mais kow kɛcogo la kumaw kɛcogo ni kumaw nacogo la i b'a dɔn k'a fɔ a tigilamɔgɔw bɛ k'a fɔ olu bɛ kira sallallahu alaihi wasallam ale nɔrabila bimaana olu fana ye ciden ye olu fana ye nabi ɲuman ye i n'a fɔ Alakira ka sabu kɛ ko caman bɛ ko ninnu kɔnɔ an tɛna n da don o kɔnɔ an bɛ taa an ka walanda fɛ diɲɛ wuli tamasɛrɛ dɔ ye mun ye daya'ul amana danayabaliya o ka cɛri mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ o ye diɲɛ wuli tamasɛrɛ dɔ ye kira sallallahu alaihi wasallam ko idha duyyatil amana fantadhir as-sa'a ni danaya tɛ yen tuguni k'i ka diɲɛ wuli kɔnɔ sahabaw ko kira ma kama kɔnɔ cogo di walima ko danayabaliya o bɛna cogo di qala idha usnida al-amru ila ghayri ahlihi fantadhir as-sa'a ni kow dira mɔgɔ ma mɔgɔ mun n'a man kan k'a ye diɲɛ wuli kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔya ka di mɔgɔ ma mɔgɔ mun n'a man kan o ye diɲɛ wuli tamasɛrɛ dɔ ye dugutigiya ka di mɔgɔ ma mɔgɔ mun n'a man kan o ye diɲɛ wuli tamasɛrɛ dɔ ye diinɛ ɲɛmɔgɔya ka di mɔgɔ ma mɔgɔ mun n'a man kan o ye diɲɛ wuli tamasɛrɛ dɔ ye dɔnnibagaw ko fɛn o fɛn mɔgɔ mun n'a ka kan n'o ma bila o place la ni mɔgɔ wɛrɛ bilala place la k'o ye diɲɛ wuli tamasɛrɛ mɔgɔ dɔw ka kɛ alimami ye a n'a man kan diɲɛ wuli tamasɛrɛ don mɔgɔ dɔw ka kɛ misiri commission ɲɛmɔgɔ ye a n'a man kan diɲɛ wuli tamasɛrɛ don wa commission ninnu a caman bɛ yen u ye misiriw ci dɛ a commission caman ye misiriw ci an t'a fɔ ɲuman t'a la dɛ mais a ɲuman ka dɔgɔ mun de la an b'a fɔ commission in a ɲɛmɔgɔ caman b'a sɔrɔ u tɛ diinɛ ko dɔn u ma kalan u tɛ diinɛ kibaruya dɔn misiri commission kan ka kalifa diinɛ dɔnbaga dɔ de la a man ka kalifa bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ n'i ka baara don bɛɛ n'i ka baara don dɛ ni dɛnɛ ɲɛmɔgɔw taara yɔrɔ dɔ la fɛn dɔ tɛ kalifa olu ma mais ni misiri ko don o ka kalifa u ma commission ninnu a caman bɛ yen u ye misiriw ci mun de y'a kɛ seli waati misiri dɔw la commission de b'a fɔ kutuba ko n bɛ misiriw dɔ Bamakɔ yan i b'a sɔrɔ alimami b'a labɛn k'a bɛna kutuba kɛ 11h waati commission président b'a wele i lafiɲɛ bi an ye mɔgɔ wɛrɛ wele n'i y'o fɔ ne ye wallahi o misiri n tɛ seli a kɔnɔ tuguni jango n ka kɛ alimami ye n b'i ka tile d'i ma an kana n yɛrɛ dɔgɔya mais mun de b'o kɛ baarakɛbaliya ni fugariya k'a sababu kɛ anw ye diinɛ kalan ka kɛ fugariw de ye an ye diinɛ kalan de an ka kɛ fisabililahi minɛla ye n'i kɛra o ye commission bɛ fɛnw exiger kan kalo o kalo u bɛ 6000 d'i ma u b'u sago k'i la wa i tɛ se ka fɛn fɔ fana seli wele الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد
أشهد أن محمدا رسول الله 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 حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا الله أكبر الله الله أكبر أكبر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آله إنك حميد مجيد اللهم رب هذه الدعوة التامة صلاة القائمة والصلاة جميعكم ما ينفع نيروينا أو ladilikan mun di an yɛrɛ ma ani an balima alimamiw ani misiri wɛrɛlaw ani diina karamɔgɔw an ka baara kɛ an ka kɛ baarakɛlaw ye an ka baara kɛ dɛ diina baara mun n'an b'a la nin ye si baara don an ka seko damajira k'a la mɔgɔ kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ mais k'a fɔ ne ka baara ye alimamiya de ye jamana in na alimamiya tɛ baara ye n m'a fɔ yɔrɔ wɛrɛ dɛ jamana in na alimamiya tɛ baara ye ka n'i ka baara bila alimamiya kama i ka baara kɛ i k'i ka alimamiya kɛ o de la an b'a ɲini alimamiw ka caya misiri kɔnɔ dɔ bɛ seli fana seli dɔ bɛ lansara seli dɔ bɛ fitiri seli dɔ bɛ safo seli n'o kɛra bɛɛ lajɛlen b'i ka baara kɛ mais e kɛlɛ misiri kɔnɔ don o don i bɛ balo fi sabilillahi la i tɛ se ka mɔgɔw ni dungɔ i tɛ se ka fɛn fɔ fɛn mun man di misiri commission ɲɛmɔgɔw ye i tɛ se ka fɛn fɔ fɛn mun man di misiri kɔnɔ mɔgɔw ye i tɛ se ka fɛn fɔ fɛn mun man di misiritigi ye n'o kɛra a b'i bila kɛnɛ ma i fana bɛ to i b'a sago fɔ o la an ka lajɛ an ka baara kɛ an ka caya misiri kɔnɔ ni dɔ tɛ yen dɔ bɛ sɔrɔ yen ne m'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ dɛ ne tɛ n ka baara bila alimamiya kama k'a sababu kɛ jamana in alimamiya tɛ se ka mɔgɔ balo wa jamana in alimamiya fana tɛ fonction ye mais ni jamana wɛrɛw don i b'a sɔrɔ i ye alimami ye i bɛ sara kalo kalo i n'a fɔ fonctionnaire tɔw bɛ sara cogo min na baasi t'o la o mais yan tɛ ne ye san 4 kɛ Madina n ye alimami de n kun bɛ sara mun ta a bɛ 100 ni 40 bɔ kalo kalo yen ye alimamiya de 100 ani 40 logelen don so bɛ n bolo a bɛ misiri kɛrɛfɛ n tɛ courant sara n tɛ ji sara soden 4 a n'a ɲɛgɛn 2 a n'a cuisine i tɛ so sara i tɛ courant sara i tɛ ji sara i tɛ foyi sara 100 ni 40 kalo kalo i b'a ta Bamba bɛ taa umra la san mun na a ye n sɔrɔ n bɛ alimamiya la yen kun bɛ t'u fɛ sunkalo la waati bɛɛ yen ta ye fonction de i bɛ sara kalo kalo i bɛ se ka ko k'i yɛrɛ ye i ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a ma mais yan jɔn de b'i sara n'i sigi misiri kɔnɔ ko commission bɛ mun d'i ma fi sabilillahi i b'i ka denbaya bolo fi sabilillahi la i ka denbaya barika ban an k'a lajɛ an ka baara kɛ dɛ ka sababu kɛ kow dira mɔgɔw ma mɔgɔ minnu n'a man kan mɔgɔ caman ye alimamiya ɲini u n'a man kan a dir'u ma u bɛ fɛn ɲini n'a kɔnɔ n ka misiri logement sɔrɔ n ka don a kɔnɔ kalo kalo dɔɔni ka d'i ma a bɛ d'i ma mais i bɛ kɛ to fugariya la dɛ n'i ka kutuba janyana i bɛ wele alimami ka kutuba janyana dɛ siɲɛ wɛrɛ a kana kɛ ten i bɛ mun de fɔ baasi t'a la ne ka kutuba ko o t'aw bolo dɛ hali mɔgɔ min ye misiri jɔ i y'a jɔ ala kama de mais alimami ka kutuba ko i man k'i da don a la ni seli janyana u b'i wele ko seli janyana dɛ ko siɲɛ wɛrɛ ko kana janya dɛ fo a dɔw bɛ yen nɔ seli waati dɔw u bɛ kuranna aya dɔw de d'i ma walima sɔrɔ dɔ ko kana tɛmɛ nin kan sera nin bɛɛ la ne ye misiri jɔ i y'a jɔ ala kama de alimami to yen a ka indépendance kɔnɔ o la mun de bɛ anw yɛrɛ jafarinya nin ko nafa ka kɛ baarakɛlaw de i ka baara ka sɔrɔ i bolo i bɛ ka alimamiya fana kɛ mais ka n'i ka baara to yen ko ne ye alimami dɔrɔn ye jamana in na alimamiya tɛ baara ye n'i tora ten i bɛ kɛ fugari ye wa i bɛ balo saraka de la fana i tɛ se ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye n'i y'a fɔ don min na u b'i bila kɛnɛ ma alimami caman gɛnna ka bɔ misiriw kɔnɔ mun de y'a kɛ kan caman b'a kɔnɔ
idan fanga yira kafo ambalo be ala de bolo ambalo te misiri kono mo bolo wa misiri tigi fana ka don kafo misiri jora ala de kama e kana ta fu be kendo exige misiri almamika ay seli wati ko ati bolo kutuba ko ati bolo seli janyana asurnyana o foite sema kasabu ke almami ba ye kafo ala kira ye seli do janya sallallahu alaihi wasallam abo janya seli do surnyana abo surnyana o na mandale o chogola abi sigi ko ne ba faga ken chogola e fe e tate gede ala ta de be kira ta de be sallallahu alaihi wasallam idan jewli tamasere do ye danaya mu no kanga cede adama ni no nyonche no masoro kira ko kanga sigi ko jewulla kira sallallahu alaihi wasallam ako wati do binase adama de naka kalfa be yala iba fe ka di danaya mo do mo wafo ko dugu do be ne kanya me ka fo che do be ko e danaya mo ye dugu kono mo kele mo fla de be fo yala nto wati labi bibe da mo mo na ko de danaya mo de be jafa ibe da mo mo na ko e danaya mo ye iba soro o tigila mo de be jafa o ye jewli tamasere de andala je anga labe ko do kuma serade adoy muye qabdul ilm wa dhuhurul jahl doni mu ne ala ya ken ne may kiramantonka doni mena mine dondola wa kodombaliya o bena ciri adama de ñu ñonce fana jewri tamasere doy ambo kono de doni mine ne muye don bawo be sa ni mu fatura onaka doni be fatu ni mu fatura onaka doni be fatu kira sallallahu alaihi wasallam ako inna allaha la yanzi' al-ilma intiza'an min sudur al-ulama ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالم اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا ako alatna doni mine ka sama ka bo adama de ondu sukuna katanay lakin doni beta chogodi doni bawo be fatu do be fatu anyona weretena do yere fana be na fatu onyona weretena ako adama de mena kodombaliu munun nenkadi wajulula kulubla doni bawo plasila ubu nyininga doni kirila u yere be fli betla kam o lafli an fe ya ma se ka fen do de bonyono mo jora nyefe ka ke almami o e karamo o e mufti o ya be o tede ay wajuli ke labe almami be karamo be mufti be ni islami jamana bawfle iba soro mono me almami yala ikabara ya almami adrone ibito ikal almami kadiri kono kalo mana sa ikasarabe dima jamana bo joye do were fana be uluka bare darsu di doronde ni tara madina wal mamaga haramu kono karamo ba munun sigile me ka darsu di misiri kono uga kala nene almamin nunyi me ujat se ka farinya ka teme almamin ka sabu ko ka barate almami de ka bare ka selni mo ye ikramo be joye ko fe halna majaya ay ka barate wa karamo fana ka sheji fate almamin kana siga sa be ka be darsu di dan bena joro do dina kono karamo be sigi uba mo kala wa fatwa fana ke ba be ne munu menyi nga dina kola bete nyini nga de wa bete fatwa ke ni fatwa ke nina manga ube mine ki busa chien kelen chien fla labana wi bi dade te kuma tuguni me bi ambe kara mufti surtout bibi na sabutlena groupe de ba kama ko question réponse otewa ibe mo kelen ya bi sigi wati ningelen kono abse ka question muga question bi sababo be la jelen jabi wati o yoro ningelen na ne balmake ni be chen folo karamo kumbe ni nyini nga masala muna uba fon kono mbeta gafe nyini nga ko meta kitabu nyini nga ni presara uba fo ni ko ni presara o yikungo ye menet na fatwa ke katan yire jeni la harado imam malik rahimahullah unna na nyini nga question jolla bishege ani doni ay joli jabi ay mun jaba tete metanka ko malik maka umbora fo dugu jando la kana nyini nga ya eba fo kiten nimbela jelen do kam meta munde fo kam malwera malik kam malwera kam malwera
ako ayta fo ko maliku ka ta don comme melekeu mamalo ya ala makumana muna ala ko melekeu ma ambi uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin uko chogodi qalu la ilma lana ako melekeu mamalo ya kumana muna ala ye danfeunda ako nunun togoy me melekeu ko alama saniya bi da antu togodo ako melekeu mamalo ya alama ale de bina malo aw ma ka fakata don awanta don shininta do shiningene o ka dogan molo bi de ibe karamo mun yebi an fe ya masala bena ka fonta don o ka dogan molo ko sobe demsene fitinu munum te kala yere don yere halu tseka lafzu kalanganye me fatwa be fambe groupe kono ni numéro tigi aga question yeniye ajabu yeniye a question yeniye ajabu yeniye iye nin jabu munundi la harado ala bi nyinin ka bela je la kelenkele ala bi nyinin ga bela kelenkele ala ko wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun akana fen fo ala ka te fen mun don idan doni bina mine doni jumen ko do ilmul kitabi was sunnah qur'ana doni ani kira ka sunna doni o bina mine kira sallallahu alaihi wasallam ako hadisa do kono ako la taqumu as-sa'atu illa ala shiraril khalq ako jebe wuli kam mo jugu de to dugolo sanfe ako qur'ana durusila wubu daka sunogo yanu kawli o basura alay qur'ana imbela jelen sama wani qur'ana me dugolo sanfe abela jelen be kata ala fe ibe wuli idalen ko fe kata suratul baqara kata wannas abela jelen be kungolo kono ibe wuli hali fatiha te entuguni ala kan kishoma de o bena de awati bina kira yo fanyina sigata la sallallahu alaihi wasallam idan ni don baga do fatura anaka doni beta iba soro nyona birete soro tuguni mais no kera munde beke adama de meta mogodo de ta kuluke doni baga we kuluke fembe la jelenye nuli fm fatoro yala tay ko karsaire de yafo karsa te référencier de alkitab wa sunna karsa munde fo ay fm fa bena alama bena kirama wa ama min nama be mahalla kungule ka bakolo sara mbabla antan yere jeni mogodo abadan ni yere be jeni bita me antan yere jeni ye idan fanga hakili tola kira sallallahu alaihi wasallam ako jiya wuli tamasira do ni kira ko hadisa kono sallallahu alaihi wasallam min hadith abi hurairah radhiyallahu anhu yataqarabu az-zaman ako watib nasrunya nyona o jiya wuli tamasira do de folo do kun ngajande mais sa do ko me chogodi folo sa akunga jande mais sa sangele menna iwo mu galama ko sanda fara kira ko yataqarabu az-zaman wati bina surnya nyona o jewli tamasira doy wa yuqbadu al-ilmu doni fana be menen ni dona ma fatuli wa tadhharu al-fitan fitna be wara balaw be chaya wa yulqa ash-shuhu tegma geleya fana be bla adama deunka wa yakthuru al-harju maghfaqa be chaya awni ala che ni bela jelente abiya anda bela jelen kono folo nangu nyame ka fo mo kele mo fla fatura amba faga sarayre sisa mo keme o de be fo dugu bela jelen be sa ka dugu bela jelen faga ute satende ka adama de mine ka kantige utanye ko fo ye bituguni kira ni mu fo ni bela jelen kera wallahi ala kira ala ka kira do sallallahu alaihi wasallam ama kuma nani ndungoy ay fo abela jele wahayu mun bor Allah subhanahu wa ta'ala yoro danambe bitabla ya ni ala sonama wala nanata anna continue ni fe angunye fe mun labe ko di ala masaka klanche di idan angu mba fe wala nanata angani wala ndaimba lakin ala ya latige kafo ataka ba wala nanata la na banaka be romma ko nye shibarai klekle mbarate kafo nga be di bi dongele ayi ibe do de di ni sara mo rebe ni ko fe shibara do ni ala sonama nantla la do muna ala kerlo de ma naam wa alaikum salam wa rahmatullah wa alaikum salam wa rahmatullah bo shi'ayat kafiriyai lakin dun ba'u ko selite ga munun ko fe ar-rafida lakin mushkila mun be ta'rifu mundira shi'auka folo
ani rafidaw ko shi'a kunye munun kumbe alif saya kateme Usman doronka Usman doron ka alif saya kateme Usman ka mesa shi'a san shi'a be muneke ali kafsani hali Abubakar ne Umar otea ubulu ne ubulu danga mogo mo yala kira ka sahabaw ne kana sele ko fe mogo mo ye kira furumuso ne kana sele ko fe wala karama wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim ni sele ko fe ko re ko ala karama boy bolo ala kira furumuso mogo mba dafa la ko neni o te islamé kira ko ngana ka sahabaw ne mogo mbi dafa ulula ko neni dalu dielen ko fe ni sele ko fe maseli karamato tigila mogo ye ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli ala kan kishu torama uka ko inte ala kira ko ye ala kira ka so dunge ko te mislamiya chili do ala kan kishama abana aha ibate la wati sara aw question mu poser ay kuna doron o yeni réponse yo ya famia ko fe ambe kuma ngela inshallah rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ألكم بدوكنته